Alhamdulillahi al-qa'ilu fi muhkami tanzilihi wa zakiruhum bi ayyamillahi summa salatu wassalam ala khairil bariya Muhammad bin Abdillahi wa ala alihi tayyibin. Ambade TV Sirifla la jabao malikono maliko kan kaufo ka wali mando sangani wati au bismillah au ka jemu kan mandika dine baro ni jemu kan kene TV Sirifla safe ka wuli ka sel lalimuma anu ka baro ke Allah taala ka dina salmama madola ka donu ba do yere bismillah TV Sirifla jabala kono anu ka kuma Allah taala ka ni dina salmai Allah halayauka hukumu konna la anga bima welele oye ankaramugo Ustazul Fadil Abubakar Boare ka ale la selikela ye mogola kalanan do asigero benendo bankoni Salimbuma ankaramugo assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Jawara kon basi kadema yadu alhamdulillah marhaba aba dema bidi rosa alhamdulillah kalando bashi tula alhamdulillah marhaba bismillah sa inshallah alhamdulillah rabbil alamin ankaramugo Abubakar Boare aleka foliu koma segine ana bina baroke mika bi ode ambe kalo ba min kono na foma ko Shaaban kalo on yere bela jelen ba fo anga kuma ulaya ko sungalo makono kalo ankaramugo Shaaban kalo sungalo makono kalo kalo jumende do alhamdulillah. A'udzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman kaseera. Ambal make Jawara ambe foli koma segi ki ka barkada ki kala deli amina min fo ala ka fo kunye amin Allah ala ka fo kunye kala me baga bela jelen fanda je baga be ko amina kuma kalo min kan o ye Shaabana kalo ye Shaabana kalo ye kalo jumɛn o ni ye nin fo do bina me ko Shaabana o ye arabukan de mais bamananga na kalo jumɛn do ango sungolo man kono o koro ni kalo min bora ni sungolo be jo ale de tɔgɔ ye ko Shaabana kalo Shaabana kalo yɛrɛ ni y'a kɔrɔta kɔrɔ bɛna kan jumɛn na bamanankan na sabu arabukan do arabukan na Shaabana bɛ bɔ Shaaba de la Shaaba shay bi maana farraqahu o kɔrɔ ye di ko a fɛn min bɛ farali kɛ danfarali kalo de do ale de ye kalo seekinan ye kalo ka don ka bɔ kalo la kalo ka don ka bɔ kalo bɛ bɔ a fitini a bɛ bɔ dɔndɔni a bɛ bɔ dɔndɔni fo a bɛna se 15 ma a bɛ jɔ o tila ka jigin ka jigin ka jigin fo a bɛna tunu tile 27 tile 28 a bɛ taa bɔ kura ye silamɛya bɛ jate kɛ nin waati in de o kuma o kalo seekinan sabu san kalo ye kalo 12 ye o kalo seekinan bɛ bɛn kalo min ma o de tɔgɔ ye ko Shaabana kalo a bɛ kalo 2 ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Arajaba ani sunkalo mankɔnɔ ye ani sunkalo mankɔnɔ sunkalo Arajaba ani sunkalo a b'olu de ni ɲɔgɔn cɛ ale yɛrɛ de tɔgɔ ye ko sunkalo mankɔnɔ munna a welela ko Shaabana nin tɔgɔ in tɛ tɔgɔ ye ko silamɛya de nana n'a ye Alakira nana sɔrɔ ale b'a wele ko Shaabana Allahu akbar u y'a wele munna sabu ka d'a kan n'ale kalo tun jɔra arabuw tun bɛ fara ɲɔgɔn na kabilaw tun bɛ fara ɲɔgɔn kan fɔnɛnɛ wagati bagantigiw do u bɛ baganw fara ɲɔgɔn kan mais ni Shaabana kalo jɔra ji bɛ dɔgɔya n'o kɛra arabu kabilaw bɛ wuli sabu olu ka baara ye bagan baara ye ji bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na u b'u kun da olu kan o kɔfɛ silamɛya nalen o kuma a welela ko Shaabana kelen o kelen na arabu ka laada dɔ fana kun ye ni Arajaba kalo kun jɔra u bɛ kɛlɛw bila kabi kafiriya waati la mais ni Shaabana kalo kun jɔra u ye nbamuru minnu bila bolo ta kura ye donc farali kalo do ka basigi ani carini o kɛ ka bɛn ale kalo ma o de ye Shaabana kalo ye nka silamɛya yɛrɛ kɔnɔ an b'a mɛn fɛnɛ ko ko kira ka kalo an b'a mɛn ko Arajaba ye Ala ka kalo ye ko Shaabana kalo ko ye kira ka kalo ye ko jumɛn na kun min b'o la sa Jawara Arajaba ye Ala ka kalo ye dɔnnikɛlaw ka kuma la k'o ye dannikɛ kalo ye Shaabana kalo o ye kɔrɔsiyɛnni kalo ye sunkalo de ye ɲɔtigɛ kalo ye sariya sira fɛ wa ni nana n'a ye faamuya wɛrɛ la Ala de ye masaba ye
o kuma ale de bɛ ɲɛfɛ mun bɛ da o kan alakira bɛ tugu o la jɔnni bɛ tugu o la an tɔw bɛ tugu o la o la ala ka kalo mana bɔ yen kira ka kalo bɛ d'a kan kira ka kalo mana bɔ yen an ka foroba kalo bɛ sɔrɔ ka fara kan faamuya wɛrɛ bɛ yen nin nɔ o faamuya jumɛn ye ko jɔn ka baara bɛ taa yira ala la Shabana kalo la Allahu akbar sunkalo makɔnɔ kalo la jɔn ka baara bɛ taa yira ala la o la Allahu akbar ala kira ko la k'ale b'a fɛ n'a ka baara bɛ yira o k'a sɔrɔ a sunnen don yafa o kuma kalo min don ala kira ka kalo don ni maa kan ka kalo bonya i kan ka nin kalo in bonya sabu ala kira kan ka bonya sallallahu alaihi wasallam alhamdulillah Ustaz Abubakar Bori naam baro in fɛrɛlen don yali Shabana kalo yɛrɛ sunkalo makɔnɔ kalo awɔ koba dɔw de kɛra a kɔnɔ ni silamɛya ka taamaserew bɛ dɔn n'o ye wa kobaw kɛra a kɔnɔ koba minnu ni silamɛya jɔsenw don hali bi o koba dɔ la belebeleba ye jumɛn ye n'an bɛ se k'o fɔ teliya la silamɛw tun bɛ seli k'o ɲɛsin Baitul Maqdis ma Baitul Maqdis misiri min bɛ yen n'u bɛ kɛlɛ la nɔfɛ sisan ni Palestine ni Israël bɛ kɛlɛ la yɔrɔ min nɔfɛ allati barakna hawlahu o kudusu in o de fɛnɛ silamɛw tun bɛ seli k'o ɲɛsin o ma ala kira cilen an filɛ seli min na tan n'an bɛ ka ɲɛsin alikaba ma awɔ ka kɔn an tun bɛ seli k'a ɲɛsin Baitul Maqdis de ma silamɛya daminɛ n'o de ye silamɛya daminɛ n'o kalo 16 Allahu akbar ala kira n'a ka sahabaw bɛ seli k'o ɲɛsin Baitul Maqdis ma Allahu akbar nka ala kira yɛrɛ tun b'a ɲini ala fɛ kuma bɛɛ a ka ɲɛsin fan wɛrɛ d'ale ma min tɛ ninnu ka ɲɛsin fan ye a nana to seli kɔnɔ ala nana aya jigi k'a k'i yɛlɛma a k'i ɲɛsin alikaba ma k'a to seli yɛrɛ kɔnɔ k'a to seli yɛrɛ kɔnɔ dɔw ko lansara seli kɔnɔ dɔw ko selifana seli kɔnɔ jɔ ko naani seli kɔnɔ o kɛra nin kalo in de kɔnɔ o kɛra nin kalo in de kɔnɔ wa ale seli in de fana la alimami kɛra kɔfɛmɔgɔ ye o seli min na o y'ale seli de silamɛya la fɔ ko alimami kɛra kɔfɛmɔgɔ ye seli jumɛn na o kɛra ale de sabu u yɛlɛmana k'u ɲɛsin alikaba ma alimami de kɛra kɔfɛmɔgɔ ye kɔfɛmɔgɔw kɛra ɲɛfɛmɔgɔ ye nka seli ma tigɛ o bɛ mun yira ko seli ye fɛnba ye Allahu akbar a dɔ wɛrɛ ye jumɛn ye ka fara o kan ala kɛra mɔden sallallahu ta'ala alaihi wasallam ala ma jɛna ka ala kɛra ma n'o Imam Husaini ale fana bangena ka bɛn nin kalo in ma Imam Husaini ale bangena ka bɛn kalo in ma a b'a fɔ ko ala kira ka filanu minnu ye aljinɛ kɔnɔdenw ka kuntigiw ye funankɛ minnu bɛ aljinɛ kɔnɔ olu ka kuntigiw o n'o ye Husaini ale dalen bɛ Hasan kan olu bangena nin kalo in de la ale bangena nin kalo in la Husaini kuma kalo in ka tila ka fara Abdulahi ibn Zubair den fɔlɔ min wolola ala kira bɔlen Maka ka taa Madina o fana bangena Shabana kalo la Abdulahi ibn Zubair o de fana kɛra den fɔlɔ ye min wolola Madina o de fana bangena nin kalo in silamɛw talen Madina ka bɔlen Maka ka taa Madina gɛlɛya kɔfɛ den fɔlɔ min sɔrɔla silamɛw bolo Abdulahi ibn Zubair o fana bangena nin kalo in de la ka tila ka mun fara o kan ka dafa sunkalo min yɛrɛ n'an bɛ k'a kɔnɔ a dira ka bɛn Shabana kalo de ma an filɛ kalo min na nin ye sunkalo yɛrɛ hijira san 2nan na sunkalo yɛrɛ dira ka bɛn Shabana kalo de ma o kuma kalo min don kaloba don nka maa caman ɲinɛnen bɛ kalo in kɔ sabu a bɛ belebele fila ni ɲɔgɔn cɛ o de y'a jɔyɔrɔ bonya ka kɛ ala kira ta ye a bɛ belebele fila ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ sunkalo ni arajaba ni ɲɔgɔn cɛ arajaba kunnafoni mana fɔ mɔgɔw bɛ sin ka sunkalo ye caman bɛ pan ale kɔ sunkalo yɛrɛ préparation a hami n'a musaka ani a doncogo n'a kunbɛcogo wala maaw bɛ taa sunkalo de fɛ ka pan ale kɔnɔ ala kira dun ko ale kalo in de ye waati min bɛ yen ni mɔgɔw ɲinɛnen bɛ ko waati bato de ka bɔ sabu ale yɛrɛ tun bɛ sun caya kalo min na o tun ye Shabana kalo de ala kira ka sun tun ka ca kalo min na ni kalo bɛɛ tun ye Shabana kalo ye inshallah taala a bɛ se ka bɔ kan nin ye baro fɛrɛlen ye i n'a fɔ n y'a f'i ye cogo min na n bɛ foli kɔma segin an baden TV fila lajɛbaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan i n'a fɔ an y'a fɔ aw ye cogo min na ka fɔ nin ye baro kɛrɛnkɛrɛnnen TV fila sanfɛ n'a fɔ a ma ko diinɛ baro man fisa ni diinɛ baro ye ani maa min bɛ baro la o de ye an karamɔgɔ Ustazul Fadil Abubakar Bori min sigiyɔrɔ bɛnnen don Bankoni Salenbugu ma mɔgɔ lakalana don lasilikɛla don an n'a bɛ ka baro kɛ kaloba n'o ye sunkalo makɔnɔ kalo ye Shabana kalo a bɔra k'i damaga kalo in yɛrɛ kɔrɔ Shabana na ani koba minnu kɛra a kɔnɔ a damagara o damadɔ la an ye sisan an karamɔgɔ yali
Shaban kalo ye nafa dɔw bi a kalo in a labatoli la wa i bɛ se k'an su ka kɛ ko minnu k'a kɔnɔ. Alhamdulillah Usa Jawara nafa minnu bɛ kalo in na ni silamɛ kan k'o tɔnɔ bɔ o la belebeleba ye Alakira yɛrɛ y'a ɲɛnamaya ni min ye kisi ni nɛɛma b'a ye. Alakira sallallahu alaihi wasallam an ba Aisha ka hadisa la a ko Alakira a ko ne maa ye e bɛ sun kalo la ka caya ka tɛmɛ sunkalo mankɔnɔ kalo kan. Allahu akbar. Ko yalima e b'o kɛ mun na? Alakira hadisa nana nacogo fila la. Hadisa fɔlɔ ko Alakira ko ne bɛ sun ko sabu ko jɔn ka baara bɛ taa yira Ala la sunkalo mankɔnɔ kalo la. Ko ne b'a fɛ ni n ka baara bɛɛ jira Ala la don min na o k'a sɔrɔ n sunnen don. O tuma bato min ka bɔ a kɔnɔ kosɛbɛ kosɛbɛ ni maa kan k'i jija o la o ye sun ye. Munna nafa wɛrɛ b'a la min tɛ diinɛ sira ye faamuya fɛ o nafa ye jumɛn ye i b'i yɛrɛ cogoya dɔn yanni sunkalo cɛ. K'i yɛrɛ cogoya dɔn. Sun bɛ bɛn ne ma wa a tɛ bɛn ne ma wa ni ne sunna a bɛ mun kɛ n na i bɛ se ka se i ka dɔgɔtɔrɔ ma a b'i bilasira. Sun bɛ ka nin min k'i la kɔgɔ caya don kɔgɔ dɔgɔya don sukaro caya don sukaro dɔgɔya don nin fura in ɲini yanni nin waati cɛ farikolo bɛ labɛn ka bɛn sunkalo ma. Nka ni maa min y'ale kalo to yen k'a da dennen to yen ni sunkalo nana don kuma dɔ la n'i ye dumuni kɛ a b'i tɔɔrɔ e bɛna k'i bɛna furakɛ o b'a sɔrɔ furakɛli waati tɛmɛna. Ale bɛ n'a fɔ sisan réchauffement sani an ka don match kɔnɔ. Voilà. Ni maa min y'a réchauffer ka don match kɔnɔ match ka nɔgɔ o tigi ma. Maa min b'i fari cogo dɔn maa min t'i fari cogo dɔn a tɛ kelen ye dɛ. Hali maa min b'i ka dufa cogo dɔn ani maa min t'i ka dufa cogo dɔn a tɛ lahala kelen ye. O tuma n'i y'i ka dufa cogo dɔn a ka ca la i ka musaka bɔta o tɛ bɔ in na. N'i fari fana cogo dɔn ka bɛn sunkalo ma sunkalo t'i tɔɔrɔ. Inshallah taala. Ala Shaban kalo in Alakira kisi ni nɛɛma bi a ma sallallahu alaihi wasallam a y'a ɲɛnamaya ni sun ye fo a furumuso sanuma yɛrɛ kabayara la a ye min fɔ a la ko baaraw bɛ yira Alahu taala la sunkalo makɔnɔ in de kɔnɔ ale y'a kanu a ka baaraw ka yira sun ka y'a la. An karamɔgɔ yali i bɔra ka sun min fɔ yali maa bɛ se ka kalo in tɔnɔ bɔ mɔgɔw tɛ kelen ye maa bɛ se k'a tɔnɔbɔ ni fɛn wɛrɛw ye wa? A bɛ se ka tɔnɔbɔ ni fɛn wɛrɛw ye min tɛ sun ye sabu silamɛya ye bonda caman de ye o kɛra ka da mun kan mɔgɔw seko tɛ kelen ye dɔ bɛ yen sun ka nɔgɔ ma mɛ dɔ bɛ yen n'i ko k'a ka wari bɛɛ di o ka nɔgɔ ma tile kelen sun ye. Allahu akbar. O bɛ se ka sarakati bɔ cogo la min ka nɔgɔ ale ma fo mɔgɔw bɛ kabakoya mɛ n'i ko a ka tile kelen sun o ka gɛlɛn ma. O kuma silamɛya tɛ dayɛlɛ k'a fɔ baraji ko la k'a fɔ ko fɛn kelen de don ko f'i ka nin kɛ. Alakira bɛ fantanw de ladege kuma caman na fantan niyɔrɔ y'a farikolo de parce que fantan caman bɛ yen kɛnɛya b'a la ale bɛ se ka mun kɛ ka caya a bɛ se ka sun kɛ o t'ale tɔɔrɔ mɛ nafolotigi dun kuma caman na ale fari ka girin dɔw bɛ sun ka gɛlɛn o ma n'aw ka gɛlɛn ma musaka dun b'e bolo fɛn di sunkɛlaw ma fɛn di fantanw ma fɛn di bololankolonw ma min yɛrɛ fana ka bon kalo in kɔnɔ n'a bɛɛ o tɛ kira kan soli ye wa kira ka kalo ko ni selila ka waati tɔw la soliko kelen o ye tiɲɛ tan ye a ka kalo kɔnɔ ni selila ka nɔgɔ o kuma o ye double ye ne taara Adama fɛ yen k'i ka n sɔn ani ye n sɔn kɛnɛ ma o tɛ kelen ye dɛ n taara i ka so k'i ka n sɔn ani ye n sɔn kɛnɛ ma o tɛ kelen ye dɛ se min b'i ye i ka so i b'o de kɛ n ye mɛ kɛnɛ ma ni min sɔrɔla o de bɛ di yan. N y'a faamu. Ni taara kira yɛrɛ soli kɛ kira k'a ka kalo la ani y'a kɛ kalo gansan na olu tɛ se ka kɛ kelen. Tɛ se ka kɛ kelen. Ala ka nɔgɔya ma. Amina ya Rabbi. O kelen in fana kɔnɔ maa dɔ bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ nafila seli de ka nɔgɔya ma ka wuli dugu tila fɛ ka kuma ka jogo damadɔw seli ka wurudi yali o fana bɛɛ bɛ ɲɛ kalo in kɔnɔ. O bɛɛ bɛ ɲɛ a kɔnɔ nafila dɔ yɛrɛ nana la dɔnnikɛla fan caman y'a fɔ k'a nafila ka ɲi ni maa min sera k'a kɛ k'a nafila ka girin nka ni maa min fana ma se i fanga mana se min na la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha adamaden seko damajira hali n'a kɛra jɔko fila de ye o ka nɔgɔ i ma i bɛ se k'o k'a kɔnɔ maa min sera ka bɛna min fana fɔ maa min sera k'o fana kɛ o fana ɲininen bɛ o ye jɔko 100 de ye. an bɛna o nɔfɛ
fayda in sa Abubakar Buhari e bino dama kan ka banaw kɛnɛya kan ka hamiw wuli kan jurumu yafa kan poche kɔnɔnaw ko kɛnɛya inshallah ala ko nɔgɔya an ye an baden tɛbɛsiri fila lajɛbaw an y'a fɔ a ye cogo min na ka fɔ ni bi baro kɛrɛnkɛrɛnnen don min bɛ ka kuma Shaban kalo kan n'o ye sunkalo makɔnɔ kalo ye ani an karamɔgɔkɛ don Abubakar Buhari a bɔra ka nafa caman fɔ an ye nka kalo in nafila dɔ ɲininen don a la n'o ye alamasɔrɔla bato dɔ ye k'o kɛ min ma diyagoya i kan a bɛ f'o ma ko nafila o kanunen don ni maa min sera k'a kɛ i b'a baraji sɔrɔ lahara diɲɛnatigɛ in na i bɛ bɔ a nu ma an bɛna kuma di an karamɔgɔkɛ ma Abubakar Buhari i ka se ka o nafila in fɔ an ye an k'an ka bigiw ta ka se k'a sɛbɛn walasa an ka niyɔrɔ sɔrɔ a ko in na. Alhamdulillah Ustaz Jawara o nafila in a kɛrɛnkɛrɛnnen don kalo in kɔnɔ mais kalo in don dɔ fana bɛ a kɛrɛnkɛrɛnnen b'o de la kosɛbɛ kosɛbɛ a d'a ma n'o bɛ wele ko Leilatu Nisfu Shaban o kɔrɔ Shabana kalo tile 15 su an ye tile 14 tile bi tile 15 su ka dugu jɛ 15 yɛrɛ don y'a faamu hadisa nana la bɛɛ bɛnnen b'o kan sɔsɔli yɛrɛ t'a la ko n'a don su sera ko ala fama ka se bɛ yanga dugukolo kunna ala ka se bɛ yanga don dɛ mais n'i y'a kɛrɛnkɛrɛnnen ta kuma la o b'a yira k'a fɔ ko don ni don tɔw tɛ kelen ko yalima jɔnni bɛ yafa ɲini ale ala fɛ a ka yafa i ma jɔnni bɛ hɛrɛ ɲini ale ala fɛ a k'o d'i ma tɔɔrɔ ko bɛ jɔnni kan a k'a wuli o tuma dɔnnikɛlaw y'a lajɛ u ye nafila min sɔrɔ ka d'an ma ni maa bɛ se k'i yɛrɛ dɛmɛ ni a ye n'i y'a kɛ a ka ca la i bɛ a jɔyɔrɔ ye o nafila in jɔko 100 don mais a jɔko 100 bɛ seli ni kulu huwa Allahu siɲɛ 1000 ye kulu huwa Allahu siɲɛ 1000 o kɔrɔ ye di jɔko kelen o jɔko kelen Al-Fatiha kalannen kɔfɛ bismillahir rahmanir rahim ka taa bila wala dɔɔlina la i b'a fɔ kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad i bɛ siɲɛ 10 fɔ jɔko kelen o kelen na nka sufɛ nafila fana seli cogo kɛrɛnkɛrɛnnen b'o la ala kɛra bolo n'i ye 2 kɛ i bɛ salamu bila n'i ye 2 kɛ i bɛ salamu bila o la jɔko 100 bɛ taa bila salamu bila ko 50 ma n'a nɔgɔyara maa min ma n'i ka denbaya ka seli o ka ɲi n'i yɛrɛ kelen sera ka seli o ka ɲi a seli bannen kɔfɛ i bolo jan kana dan i kelen fana ma dɛ nin ka bɔ maa kelen ma jamana niyɔrɔ kan ka y'a la silamɛya niyɔrɔ kan ka y'a la balimaw niyɔrɔ kan ka y'a la sigiɲɔgɔn niyɔrɔ furuɲɔgɔn teriw i bɛ maa o maa dɔ ko gɛlɛya b'a kan k'a ye hami dɔ f'i ye a bɛɛ niyɔrɔ bɛ nin na sabu sura min fɔra la sura in ye sura kelen de ye kuranɛ la a ɲɔgɔn tɛ yen surtout Ikhlas o ko kuranɛ juzu 3nan don o siɲɛ 1000 bɛ taa fɔ yɔrɔ o yɔrɔ o b'a sɔrɔ i ye ala fɔ ka caya dɛ jɔko karamɔgɔ segin a kan tan nafila in ye jɔko 100 ye jɔko 100 salamu bila ko 50 jɔko 2 o jɔko 2 i bɛ salamu bila mais jɔ kelen o kelen na n'i ye Al-Fatiha kalan i bɛ kul huwa Allahu kalan siɲɛ 10 n y'a faamu donc n'o banna i b'i sigi ka tahiya kala laban na ka salamu bila min ka di i b'o fɔ ala ye foyi yɛrɛ ti ala foyi t'a kɔfɛ ala sɔnna ala k'a nafa ni a amina ya rabbi n'an y'a kɛ ala k'a minɛ amin Ustaz Abubakar Buhari ni ne y'a faamu i ko nafila kɛrɛnkɛrɛnnen awɔ a bɛ seli sunkalo makɔnɔ tile 15nan su tile 14 tile mana bi awɔ jɔko 100 jɔko 100 in na salamu bila ko 50 awɔ n'i ye 2 kɛ i bɛ tahiya kala ka salamu bila o don a kelen o kelen bɛ seli Fatiha kalannen kɔrɔ kɔ kulu Alahu siɲɛ 10 o don n'an y'a kɛ ala k'a minɛ amin e yɛrɛ y'a bɔ dɔnni min na ala kana ban amina ya rabbi amin Ustaz Abubakar Buhari naam nin na sisan maa min n'i tɛ se ka jɔko 100 seli o nɔgɔya dasira wɛrɛ fana bɛ yen tuguni farikolo cogo kama hali n'a sɔrɔ maa sigilen bɛ se ka nin kɛ mais yali ni maa min fana ma nin yɛrɛ sɔrɔ baasi t'o la ni maa min ma nin sɔrɔ nafila nacogo ka ca nafila la dɔgɔman ye jɔko 2 ye
mais ala kira yɛrɛ tun bɛ jɔ ko 11 seli su kɔnɔ su o su o la ni maa min ma se ka nin sɔrɔ n'i sera ka kira ladege ka jɔ ko 10 kɛ ka witiri kɛ k'a datugu witiri ye jumɛn ye witiri ye jɔ ko 1 min bɛ seli a dan ma ni fɛn tɛ fara kan ale de bɛ sufɛ nafila datugu ni maa min yɛrɛ ma se k'o kɛ i ye jɔko 2 de sɔrɔ k'o di ala ma o jɔko 2 sigi mais an kɔni kana sɔn ni ɲɔgɔnna suba ka tɛmɛ an kan ten nisfu shaban lilatul bara jɛyali su ka kow lajɛya i ko ala kira mɔden Huseini ale fɛnɛ bangera nin kalo in de kɔnɔ bangena ka bɛn shabana kalo ma o b'a yira ko shabana kalo tɛ kalo fitini ye kaloba don ala ka nafa ni a barika ami Usaye Bokar Buware b'a dɔn telela baaraw don k'o ye waatiw ye ye baro fɛrɛlenba de halisa ni ala sɔnna ma baro tɔ bɛ yen ni si sɔrɔla ala ka si nɔgɔya i ko an ma fɛnɛ ko sunkalo min n'an bɛ a su na an bɛna don min kɔnɔ nin ye sisan ale yɛrɛ jagoyara silamɛya kan silamɛw kan nin kalo in de la ka filɛ an y'an ɲɛsini min kɛ n'an b'an seliw la k'an ɲɛsin alikaba ma ale fɛnɛ donna diinɛ kɔnɔ walima a dagara diinɛ ye an ka ɲɛsin kɔrɔn fɛ ka bɛn nin kalo in de ma Bakari ye kaloba ye hali n'a sɔrɔla i ka fɔcogo in na an bɛ pan kunna parce que an mana an yɛrɛ ye sunkalo arajaba kɔnɔ an ni dan bɛ sunkalo kan Bakari Buware yali nin su in ni maa min fana ye dumuniba tobi denbaya k'a dun yali o fana bɛ cogo di a ko la o ye belebele Musa Jawara ala kira ko a ko sarakati min ka fisa sarakati bɛɛ ko i ye min don i ka denbaya la i b'o faamuya mun na nasɔngɔ bɔra ni maa si tɛ kelen ye du kɔnɔ n'i ka sɔrɔ ka ca a ta ye i ka bɔ a ye i ka jɛ a ye mais hakilisigi min b'a yɔrɔ ɲɛnamaya la o t'i la nasɔngɔ bɔla na cogo di sabu ka da ka da minnu sirilen b'ale ala b'o fara ale garisɛgɛ kan Allahu akbar o kama n'a se kura maa min na k'i ka dumuni yɛlɛma a don ka fɛn di i ka denbaya ma o k'a dɔn k'a fɔ ko bi ye donba ye donba bɛ dɔn n'a taamasiyɛnw de ye o an ye fɛn dɔw dɔn an faw nɔfɛ u tun b'a kɛ don min na an tun t'a dɔn ko donba don mais n'a waati sera ale sisan hakili bɛ jigin ni nin su kun sera buwa tun bɛ nin d'a ma a tun bɛ nin fɔ an ye a tun bɛ nin kan ye o tuma maa kan k'i janto min na o ye nin ye f'i den k'a dɔn ko an bɛ su min na k'u tɛ su gansan e muso k'a dɔn ko an bɛ su min na k'u tɛ su gansan o la e bɛ kɛnɛ kan o e tɛ kɛnɛ kan su in bonya b'a yɔrɔ i ka na cogo ni falen i ka na cogo falen o bɛ ɲa ala ka garijɛgɛw foni amina ya rabi ala ka garijɛgɛw foni amina ka balimaya fɛnɛ lajɛ a don yɛrɛ kama ka gɛrɛtɛ dɔw fɛnɛ ban fɛnɛ bɛ ye ladili bɛɛ ye belebelebaw y'a la inshallah taala i bɛ se ka ɲuman o ɲuman kɛ i seko damayira la i bɛ yɛrɛ farikolo la i ni mɔgɔw cɛ la i ka jija ka dɔ kɛ nin bɛɛ la i n'a fɔ sa i yɛrɛ ka kuma in bɛɛ lajɛlen bɛ datugu ni min mɔgɔ de man ka sɔn waati fɛrɛlen ka tɛmɛ i bolo ka sɔrɔ i ma ko fɛrɛlen k'a kɔnɔ a man kan sabu ɲinan ta fɛrɛlen ɲɛna san wɛrɛ ta bɛna kɛ cogo di a y'i sɔrɔ lahala min na kɛnɛya la bi san wɛrɛ ta bɛn'i sɔrɔ ten wa a ye sɔrɔ min sɔrɔ i bolo ɲinan san wɛrɛ a bɛn'o sɔrɔ i bolo wa o tuma k'an kana bi baara bila ka sini kɔnɔ sini latigɛ bɛ ala de bolo maa bɛ don min na i b'o de ko kɛ sini kɔni ye boloda de ye n'a yera ye o y'an ka laɲini ye n'a yɛrɛ fana ma sɔrɔ jiginna tɛ ala la dɛ ma se ka ala jalaki ala ka nafa ni amina ya rabbi amin an balimakɛ n'an karamɔgɔ Bokar Buware inshallah n y'a f'i ye cogo min na baro fɛrɛlen don komi telela baaraw yɛrɛ ye waati la kow ye foli kana ani kuma kuncɛ kuma kana ka lase lajɛjɛkulu bɛɛ lajɛlen ma bon foli in b'o de fɔ kuma bɛɛ an tɛ sɛgɛn o la an tɛ ɲinɛ o la foli bɛ fɔlɔ Usa Jawara la Adamu Jawara i ni kunu i ni bi maa ni maa dɔ b'a daminɛ n'o t'a laban dɛ an bɛna tele in na i ka bonya kɔnɔ ani ka karama kɔnɔ o foli n'o waleɲuman dɔn b'i ye n'o bɔra i ni maa o maa bɛ jɛ ka baara kɛ an bɛ dugawu kɛ bɛɛ ye k'ala deli
kalo in bonya na horoma kama an ka layini ɲuman ala k'olu sabati amin amin Allah taala a bɛɛ sababu y'an ka cɛkɔrɔba min ani an ka sirifikɛ n'o y'a Seyid Sherif Usman Madani Haidara ye an bɛ dugawu kɛ cɛkɔrɔba n'a ka denbaya ye k'ala deli ala ma n'a si mayara ala ma ɲɛ mɛnna la ala ma laban ɲuman dira ma n'ala kɛra hɔrɔma ye sɔda rasul la kuma kuncɛ kuma la an b'a fɔ n ko ala ka kalo in jɔli k'an ma hɛrɛ amin Allah taala bato minnu fɔra a kɔnɔ ala k'an seku ala n'an y'a kɛ ala k'a minɛ ala min ye ɲinan ta jira an na a ka san wɛrɛ ta jira an na a k'a k'an ka sɔrɔ kalo ye k'a k'an ka jiji kalo ye k'a k'an ka kɔrɔta kalo ye k'a k'an ka banajugu nagasi kalo ye k'a kɛ labanko ɲuman ye ka jamana niyɔrɔ ye a la kɛrɛnkɛrɛn ma jamana ala k'a kisi ala k'a tanga ala kɛra hɔrɔma ye wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin an baden tv sirifila lajɛbaw an y'a fɔ a ye cogo min na k'a fɔ nin ye baro kɛrɛnkɛrɛnnen ye télé sirifila sanfɛ n'a fɔ a ma ko diinɛ baro ka wuli ka se lalimuw ma tuma dɔ la an ni dɔw ka baro kɛ Alahu Taala ka diinɛ sanuman kan an ka bi maa welelen o de tun ye an karamɔgɔ Ustazul Fadil Abubakar Buware min sigiyɔrɔ bɛnnen don Bankoni Salinbugu ma laselikɛla don mɔgɔ lakalanna don an n'a tun bɛ ka baro kɛ min kan o de ye nin kaloba in ye an bɛ dugawu kɛ a ye dɔnni minnu da an ma ala kana dɔnniw ban farikolo minnu y'a baara kɛ ala kana u jeni ala k'a kɛ an yɛrɛ nafalan ye ala k'an bɛn sigida wɛrɛ ma shukuran lakum ala ka tanga kɔnɔ